ala ko Mali entraîneur kura sɔrɔ o kɛra Eric Chekuchel 44 ans kosɛbɛ donc du Mali a 6 sélections du Mali là awɔ mais a ka palmarès de ça c'est ancien défenseur de Valenciennes a équipe minnu entraîné France au frère Marseille Consola kosɛbɛ 2016 2017 équipe fitinin tiɲɛ FC Martigues awɔ 2017 2021 US Bologne awɔ donc France équipe de nous de ala ma deuxième division entraîné a ma se a bɛ national de la mais an kɔni bolo a kuma ta mais n'a taara kosɛbɛ a fana k'a essayer k'anw lamaloya kuma y'o de ye n'a nana k'an lamaloya a ka fɔ vraiment minnu tun tɛ fɛ k'a ta a filɛ résultat filɛ résultat filɛ nin awɔ o de ka di an ka maloya o de ka ɲi sinon ni anw ye jo sɔrɔ mɔgɔ kan dɔrɔn o b'a dɔn k'a tiɲɛna de a n'a to an ka jo sɔrɔ a kan sinon a tali kɔni a ma tiɲɛ na ala k'o caman dɔn ye ko fila bɛ fɛn na an ka maloya an bɛ dugawu fana kɛ ala ka ɲɛ a bolo ko fila bɛ ko in na e ka jamana ko nafolo de tɛ ka entraîner babaw ta a bɛ k'o de f'i ɲɛna ko yɛrɛ koloma yɔrɔ y'o de ye wala de problème yɛrɛ de ministère ko fédération bɛ aw bɛ degeli karamɔgɔ proposer anw de b'a sara mais jamana yɛrɛ ko buraden wari de se taa ɲɛ ka don degeli karamɔgɔ wari min b'an bolo k'o de ye nin ye i enquête kɛ ka département sport ka weleli kɛ ka ɲinɛ ko effectivement nafolo min bɛ yen ka don degeli karamɔgɔ o de bɛ Eric Chekuchel sɔrɔ o tɛ degeli karamɔgɔ belebele sɔrɔ jamana kɔnɔ wari t'an bolo min b'an bolo o de bɛ nin sɔrɔ ne kun don hali kuma a to mɔgɔ saba bolo ɲɛ kelen bura bɛ min o ma sani yan o ma sani ayi an ye muso ka nɛnɛ ka ban an ma nɛnɛ fɔlɔ wala an ka nɛnɛ bura an ka dugawu kɛ wala n'a ye baara kɛ an ma sinu di i b'a sinɛ nana yɛrɛ ta o y'a sɔrɔ a ma ye ko ba kɛ o tunu t'a bolo a ma ɲɛ a bolo an ka to a ka baara kɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛ a bolo i bɛ muso dara bura a kana maloya muso kelen ka baara daminɛ a kana to a ka fɔ ko bura pere a fɔ cogoya min na k'a kɛra ten muso kelen ka baara daminɛ bura y'a ye muso bɛ équipe denw da a bɛ se k'u le di mais farafinna équipe jamana baba ninnu bura a tɛ se o si la pour que donc coupe d'Afrique ta f'i ka jamana baw ci les type pays africains la minnu kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ coupe d'Afrique mana kɛ cogo o cogo olu de bɛ laban f'i ka se k'o dɔ de di sinon t'i kan sɔrɔ mɔgɔ saba dɛsɛr'o de la o de kama ko mɔgɔ saba man ɲi sinon équipe denw na a b'olu ci o an bɛ dugawu kɛ ale wari de bɛ jamana bolo bura wari ne ta an bɛ dugawu kɛ n'a ye résultat kɛ ni baara tɛ ka ɲɛ an tɛ la dɔrɔn la an b'a jugé n'o de ye. Eric Chekuchel 44 an bɛ don Barça ka promotion ne El Mundo Deportivo ko Barça k'u bɛ fɛ